يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يما موالي الهوى يما موالية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أنت سكن نينكا نينا كمسارة ماني فوكا أولين ماندو ale min bɛ sɔn ka dɔgɔkun jirana min b'a to jɛmukan min filɛ nin ni an b'a fɔ a ma faso jɔ kɛnɛ ka se ka na a ɲɛnamaya ka foli lase ɲɛta tv filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na mali kɔnɔ farafinna bangun ka ka taa se diɲɛ fanto bɛɛ lajɛlen ma ni anw ka jamana ta k'a lajɛ jamanaba don wa an bɛ se k'a fɔ jamana b'i yɛrɛ sɔrɔ jamana kɔnɔna na k'a sababu kɛ ni ye kolokani jamana ta k'a lajɛ ni an ko ma ko bɛlɛdugu o bɛ sɔrɔ anw de ka jamana kɔnɔna na i bɛ tila ka na i yɛlɛma ka Banikɔ ta k'a lajɛ o fana y'a ta dama jamana ye mali yɛrɛ fana jamana kɔnɔna na o kisa kelen nɔ kan i bɛna fɔ Wasolon o fana y'a dama jamana ye jamana fana kelen kɔnɔna na o b'a jira k'a fɔ anw ka jamanaba don o barika bɛ jamana in na o kisa nɔ kan an ye wele bila Wasolon ale cercle ni a bɛ fɔ a ma ko Yanfolila jɛkulu dɔ sigilen don min ka cɛsiri bilalen don sen kan walasa nin sigida in n'o ye cercle de Yanfolila ye a bɛ se ka yiriwa cogo min na an ɲɛma Dirisa Hari Jalo o kɛn bɛ ka jɛkulu bila sen kan ni a bɛ fɔ a ma Union pour le développement et le contrôle citoyen des 12 communes du cercle de Yanfolila ka se ka cɛsiri bila sen kan ɲɛta o bɛ se ka sabati cogo min na ani ka i sen don fasoden ɲumanya yɛrɛ baara ɲumanw bɛ se ka sabati cogo min na Yanfolila yɛrɛ cercle la ne Yanfolila cercle ta k'a lajɛ commune 12 bɔɲɔgɔn ko a ɲɛma Dirisa Hari Jalo an ye a wele ka na bi an ka plateau kan min b'a to an ni a yɛrɛ bɛ se ka kuma cogo min na Yanfolila kan an bɛ se ka kuma cogo min na Wasolon jamana yɛrɛ kan Wasolon jamanaba don a tariki ni a dɔfɔ ye mun fɔ Dirisa Hari Jalo sifinnaka don an bɛ waati min na sisan o ye cɛmancɛla fanga ye olu ka yɔrɔ la ni o ye cercle de Yanfolila ye gɛlɛya mun bɛ u kan da bɛna don olu la ka taa se cɛmancɛla fanga yɛrɛ ma olu yɛrɛ fɛla ye mun ye a kisɛw la ninnu bɛɛ lajɛlen na kɛ walawalali ye an ka baro kɔnɔna na nka yanni an ka taa ɲɛfɛ ka foli di fɔlɔ lamɛnlikɛlaw walima lamɛnlikɛla jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma président Dirisa Hari Jalo fɛ salamu alaikum. Walaikum salam. Somɔgɔw bɛ di? O ka kɛnɛ. Baasi t'i la? Alhamdulillah baasi foyi tɛ. Alhamdulillah i bɛ foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin ɲɛta TV filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma. Ah ok d'accord. N bɛ ɲɛta TV filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo. Tabarikala. Ka a baarakɛla mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la e min yɛrɛ ye invité yan. Donc ka ban ka dugawu kɛ aw ye k'a ɲini Ala fɛ Ala k'an mɛn in na Ala ka sababu ɲuman caman di anw ma. Amina yarabi. Voilà. Ayiwa an bɛ i yɛrɛ fo e min sɔnna k'an ka wele jaabi walasa an n'i ka barosigi kɛ bi n'i ko Yanfolila ko Wasolon Wasolon yɛrɛ a dɔfɔ ni a fɛnsɛ bonyaw ka se ka na an da don olu bɛɛ lajɛlen na hali ni ye cercle de Yanfolila ta k'a lajɛ bi degun bɛ aw kan min ni a damakasiw kɛra fan caman fɛ min ye aw ka degun minnu bɛ babolo minnu bɛ aw fɛ walima kɔboloba minnu bɛ aw fɛ yen nɔ nka ni Ala sɔnna ma jɛmukan kɔnɔna na da bɛna don nin bɛɛ lajɛlen na nka Dirisa Hari Jalo ka dakuruɲɛ fila fɔ e min ye tɔn in jɛkulu ɲɛmaa ye i yɛrɛ kan an bɛ se ka Dirisa Hari Jalo dɔn wa? Ok o tɛ baasi ye n bɛ segin k'i fo ne tɔgɔ ye Dirisa Hari Jalo mais mɔgɔw bɛ n wele Hari Dirisa Jalo n fa bara Yɔrɔncina ye
yɔrɔncɛna a bɛ commune dɔ kɔnɔ a bɛ fɔ commune ma ko Guana a bɛ Yanfoyila cercle kɔnɔ bi ma bi na an sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ma mais ka bɛn n yɛrɛ ka baara kɛcogo ma min ye cercle yɛrɛ kɔnɔna gɛlɛya ye n ka taga ni ka segin fanga ka bon yan ni Wasolo cɛ kosɛbɛ donc o ye en bref donc o ye n yɛrɛ ka n bɛ se ka min f'i n'a yɛrɛ kan ayiwa jɛkulu min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn 12 communes na e y'o ɲɛmaa ye 12 communes o tɛ commune 12 min bɛ Yanfoyila cercle yɛrɛ kɔnɔna na wa ni jɛkulu in a sigira cogo di a hakilina nana a bangera waati jumɛn d'accord donc bi fo i ka o ɲininkali la kosɛbɛ parce que bamananw b'a fɔ ten k'i ni bolo fununa a bɛ d'a tigi de tɛgɛ o ye tiɲɛ donc wasolonkaw an y'a jate de minɛ tɔɔrɔya nana bonya trop donc degun bɛ anw kan wasolonkaden minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnyala mɔgɔ minnu bɛ diaspora la an sigira k'a lajɛ est-ce que n'an ma fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu dɔ sigi ka taga an fabara est-ce que mara bɛ ka kɛ cogo min na est-ce que lon n'a nata la wasolonko tɛ ban wa o hakilina de nana an nana an fara ɲɔgɔn kan association de yɛrɛ daminɛna réseaux sociaux de sanfɛ fɔlɔ an balimakɛ dɔ bɛ yen nɔ ko Saka Sidibe a bɛ Italie a fabara ye Komana ye Komana bɛ commune in kɔnɔ Yanfoyila cercle kɔnɔ a bɛ fɔ o de ma ko Yalankɔrɔ Soloba donc olu y'a jate minɛ u ye groupe WhatsApp dɔ créer WhatsApp hakilina yɛrɛ ɲa kama o de nana banque 12 communes yɛrɛ association yɛrɛ créer la bi n'a kɛlen don ka diɲɛ yɛrɛ bɛɛ bolo labɔ alhamdulillah nka o y'a sɔrɔ jɛkulu wɛrɛw bɛ yen nɔ wa minnu sigilen don Yanfoyila walima Wasolon tɔgɔ la effectivement o y'a sɔrɔ kuma jɛkulu bɛ yen jɛkuluba dɔw bɛ yen nɔ i b'a fɔ ko ADC ninnu bɛ yen association ka ca mais k'a da association ninnu u ka laɲiniw kɛcogow kan i b'a dɔn baara kɛcogo ma nɔgɔ association bɛɛ bolo parce que association caman wulila an fɛ yen politique de nana o tiɲɛ parce que ni association nana kɛ ko politique b'a kɔnɔ mɔgɔw dun tɛ parti kelen na obligatoirement a bɛ laban cili de ma bon o de nana kɛ différence ba ye 12 communes ni association tɔw ɲɔgɔn cɛ politique mɔgɔ bɛ kɛ 12 communes kɔnɔ mais ni filila ale ka politique kuma fɔ a kan don min na i bɛ gɛn o don ka bɔ a la non i tɛ sadi kana dɔrɔn k'i bɛ dɔ ka positionnement fɔ a la ou bien i hakilina ni o tɛ Wasolon kan ka jɔ tan n ye nin ye an kan ka nin kɛlɛ o kuma dɔrɔn de bɛ yen mais kana Fakɛri Sako ta an ka Fakɛri Sa dɛmɛ o tɛ yen hali ni filila i bɛ gɛn sinon association wɛrɛw bɛ yen nka aw ye an bɛ se ka fɔ nin jɛkulu in a y'a bila sen ka waati jumɛn bon an ye ani a kɛra Bamakɔ yan wa Wasolon bon jɛkulu nin bilara sen kan an bɛ se k'a fɔ diɲɛ fan bɛɛ parce que réseau kɛlen don k'an connecté ɲɔgɔn na mais an yɛrɛ y'an ka récépissé sɔrɔ an tɛgɛ la don min na o kɛra le 29 septembre 2020 an ka récépissé sɔrɔla don min na voilà jamana yɛrɛ sariya y'an na kolon don min na k'a fɔ k'an ye association ye o kɛra o date de la oui alhamdulillah faamuyali sɔrɔla 12 communes na an bɛ 12 communes mɛn bi na a tɔgɔ kɔni ye kɔbaw ni babaw tigɛ bi na réseaux sociaux yɛrɛ fɛnɛ sanfɛ WhatsApp ni Facebook nasiraw bɛɛ lajɛlen b'o la 12 communes tɔgɔ bɛ fɔ ala ye a ɲɛmaaya kalifa e la an bɛ don min na komi bi n'i ko Wasolon an bɛna a fɔ cercle de Yanfolila nka a jamana yɛrɛ tɔgɔ Wasolon bi an bɛna maa caman bɔ fili la lala ɲamele n'a a ɲɔgɔnna caman n'i ko Wasolon e ye a dugulen ye i ye dugulenden ye a tariki ni a fɛnsɛ ka dɔɔni ɲɛfɔ an ɲɛna la an ka se ka dɔ faamuya Wasolon kan d'accord n b'i fo la i ka o ɲininkali a diyara n ye mais ɲininkali min don a jaabili ka nɔgɔ komi a jaabili ka gɛlɛn parce que tariku ko de don tariku n'i ko i bɛ don tariku kɔnɔ cogo dɔw la i bɛ dɔw blessé o kuma i man k'u blessé mais n b'a fɛ ka mun fɔ dɔrɔn an ye an yɛrɛ sɔrɔ jamana wɛrɛ kɔnɔ Mali de ye sinon an yɛrɛ y'an damana jamana de ye est-ce que i y'a faamuya n y'a faamuya Wasolon ye jamana kelen de ye min tilalen don jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ Mali la Guinée ani Côte d'Ivoire Wasolon fɛnsɛ bɛ yen bɛɛ la a fɛnsɛ bɛ don kɔnɔwari jamana kɔnɔ a bɛ nin bɛɛ kɔnɔ
a fɛnsɛ dɔ bɛ don Laginɛ jamana kɔnɔ. Exactement. Mali ta la an bɛ ɲɔgɔn kalama o. An bɛ ɲɔgɔn kalama i b'a fɔ Maliyɛnw bɛ ɲɔgɔn kalama ya cogo min na. Alhamdulillah. Mali ta la o capitale o de ye Yanfoyila ye. O duguba. O duguba min bɛ bɛɛ mara préfecture o de ye Yanfoyila ye. Mais n'i taara Laginɛ n'an bɛ Laginɛ Manjana de y'an ka faaba ye. A fa min fɛnsɛra ka don Laginɛ kɔnɔ. Voilà o fana ni capitale o ye Manjana ye. Manjana fana ye duguba ye. O fana ni duguba ye. Mais n'i taara Côte d'Ivoire an bɛ fɔ o ma ko Folomara o yɔrɔ la i bɛ taa mini yan fana ni. I bɛ mini yan mais n'i bɔra Sokɔrɔ i bɛ taa mini yan. I y'a faamuya olu fana bɛ an ka yɔrɔ mara. Mais nin bɛɛ lajɛlen ye c'est à dire que an bɛ komi an jɛlen don Mali in na cogo min na an ni ninnu bɛɛ de jɛlen don Wasolon na ten. Alhamdulillah. Donc Wasolon fɛn mun don n'i ko i bɛ don a tariku kɔnɔ cogo dɔ la i bɛ na ka na fo mɔgɔ minnu ye ɲɔgɔn succéder fo kana se anw yɛrɛ ma parce que cɛkɔrɔbaw b'a fɔ an ɲɛna cogo min na anw yɛrɛ ye à peu près comme Wasolon sigibaga naaninan duurunan du moins mɔgɔ wɛrɛw tɛmɛna anw ɲɛ kabini waati min na yɛrɛ i bɛ se ka 100-200 kilomètres kɛ i tɛ dugu ye a bɛɛ lajɛlen ŋaɲa kɔnɔna ye o waatiw tɛmɛna donc an filɛ yɔrɔ min na nin tan bi an ka cercle yɛrɛ kɔnɔ a bɛ bɛn commune 12 arrondissement 8 dugu bɛ taga dugu 100 dugu 80 ani dugu 9 dugu 100 ani dugu 89 bɔɲɔgɔnɔ ko n'i ye sɛnɛkɛ bugudaw bɔ a la Ala y'an garisɛgɛ don Wasolon min na minnu bɛ Mali kɔnɔ o y'o ye mais n'i ko i bɛ Wasolon in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa jɔ dugu 300 dugu 80 dugu 2 dɔw b'a fɔ dugu 3 bon i bɛ kuma in de mɛn ka caya ko Wasolon dugu 300 dugu 83 mais Mali Wasolon dɔrɔn tɛ o ye dɛ ça c'est les 3 Wasolon réunis jamana 3 Wasolon faralen ɲɔgɔn kan o de bɛ bɛn o ma. Alhamdulillah. Voilà. O b'a yira k'a fɔ fɛnsɛnba don. Non fɛnsɛnba yɛrɛ i bɛ fɛnsɛn mun dɔn i b'i si kɛ Wasolon ka mɔn ka sa Wasolon i tɛ se Bamakɔ a tɛ foyi tiɲɛ i ye. Wa a fusamantiya ye min ye Ala ye garisɛgɛ di ne ma ne yɛrɛ ka se yen nɔ ka bɛn ni septembre kalo yɛrɛ laban waatiw ye. N ye tagama kɛ o kɛra n siɲɛ fɔlɔ ye ka se yen. Nka n ye kɔlɔsiba min ye yiri kɛ n bɛ ka yen nabɔ. C'est à dire que ni comme sujet ou fɛn kun repartira mais i ka question bɛ obligé ka don i ka question nata dɔ kɔnɔ. Parce que an ye jamana dɔ ye Ala ye hɛrɛ dɔ kɛ anw ye Mali fan caman bɛ an m'a k'o ye quoi n'i ko ji o b'an fɛ yen babolo ni kɔbolo caman o bɛ yen n'i ko dugukolo ɲuman o bɛ yen sɛnɛkɛ dugukolo ɲuman non o bɛ yen nɔgɔ bɛ min na n'i ye suman da la dɔrɔn suman bɛ fɛrɛ yɔrɔ dɔw bɛ hali n'i ma nɔgɔ k'a la i b'a sɛnɛ kɛ a bɛ fɛrɛ foyi t'a la n'i ko fɛnɛ n'i ko dugukolo nafolo o bɛ yen dugu jukɔrɔ nafolo o bɛ yen c'est à dire o min bɛ yen o bɛ Wasolon ci k'a jɔ f'an ka juru don mɔgɔw la. Wasolon dugukolo kɔrɔla n'a fɔra ko bɛɛ k'i ka yɔrɔ mara bénéficier Wasolon ka den tɛ se Bamakɔ yan an tɛ se yan non parce que an kan ka fɛn fɛn ɲini diɲɛ kɔnɔ Ala y'a bɛɛ k'an ye i t'a mɛn i tulo la i bɛ se k'a fɔ de ji dɔgɔyara mais samiya ma kɛ Wasolon ɲinɛ i t'a mɛn sanji bɛ na san bɛ na an ni Laginɛ bɛ frontière la an ni Côte d'Ivoire bɛ frontière la i bɛ se ka bɔ an yɛrɛ ka dugu la bi ka taa Côte d'Ivoire k'i to Côte d'Ivoire ka taa Laginɛ ka tila ka segin ka na an ka dugu la o don kelen non direct donc fɛn bɛɛ bɛ yen yiri kɔni ko tɛ ka yiri tigɛ non fɛn bɛɛ de bɛ yen i mako bɛ fɛn fɛn na o bɛɛ b'an fɛ yen alhamdulillah oui an ye kɔlɔsi dɔ fana minɛ Sidibe Sankare Jalo Jakite nin bɛ fɔ ka caya Wasolon a jamu banna wa non a jamu ma ban komi i ye jamu ninnu fɔ cogo min na a fɔra an ɲɛjugu kan mais n b'a la tilen parce que telela kuma lo donc mɔgɔkɔrɔbaw ka ko la ni fɛn jɛngɛnna e mun b'a dɔn n'i m'a la tilen donc fili bɛ kɛ e de ta ye a bɛ fɔ Jalo Jakite Siribe ani Sangare Jalo Jakite Sidibe ani Sangare Sangare y'a laban ye sa kɛ Sangare o ye a laban ye o t'a yira ko nin dɔ ka fisa ni dɔ ye dɛ mais kɔrɔya nacogo la an bɛ ɲɔgɔn bonya
anw ye jalow olu ye fɔlɔw ye ka jakite da o kan ka sidibe da o kan ka sangare da o kan mais nin bɛɛ bɛ ko to ɲɔgɔn ta la alhamdulillah mais sangare fɛnɛ ni sago bɛ nin bɛɛ la parce que o de ye lagare ye ni to fɔra ɲɔgɔn kɔ sangare mana non olu mana na an man ka bɔ o kɔnɔ mais o kɔfɛ jamu wɛrɛw bɛ yen parce que an ka ɲamakalaw bɛ yen sigin fɛw fɛnɛ bɛ yen n'i ko wasolo mais n'i ko yanfoyila cercle i bɛ taa jamu wɛrɛ fɛnɛ sɔrɔ olu tɛ sigin fɛw ye parce que yanfoyila cercle ni wasolo c'est différent wasolo bɛ yanfoyila cercle de kɔnɔ mais yanfoyila cercle bɛɛ tɛ wasolo ye est-ce que i y'a faamuya bon donc par exemple n'i nana san k'i bɛ taa kangare selenge ninnu na n'i ko olu ma ko wasolonkaw a tɛ jala dɔw ye o mais an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cercle in kɔnɔ selenge fam selenge voilà donc mais wasolon yɛrɛ n'i ko jalo jakite siribe sangare bɛɛ b'i yɛrɛ y'o jamu kɔnɔ min na i bɛ taa sɔrɔ i mana jamu wɛrɛ ye i bɛ taa sɔrɔ o jatigi bɛ jamu in kɔnɔ alhamdulillah n'e taara yen bi k'e jatigikɛ ye ne ye n'a fɔra ko jalo e bɛ sɔn ne fɛ parce que e ye ɲamele ye mais i jatigi de ye ne ye ko man k'i sɔrɔ ne ɲɛ donc c'est moi qui assume ta responsabilité alhamdulillah donc o de kama ni jamu in fɔra bɛɛ b'a yɛrɛ ye nin kɔnɔ sinon jamu ka ca yen ayiwa an ye o cogo kelen na ni halisa wasolon kan sidibe k'a fɔ ko de kɔni ka ca ka tɛmɛ tɔw bɛɛ lajɛlen kan o ye tiɲɛ ye wa o ye tiɲɛ ye alhamdulillah o ye tiɲɛ ye sidibew de ka ca oui sigiyɔrɔ ko fɛnɛ na bɛɛ n'i sigiyɔrɔ fɛnɛ don wa walima aw bɛɛ doro a ɲaaminen don ɲɔgɔn na jalow n'u sigiyɔrɔ don wa jakitew n'u sigiyɔrɔ don wa sidibew n'u sigiyɔrɔ la ka na se sangarew ma wasunu yɛrɛ jamana ka a sigicogo la bɛɛ n'i sigicogo don walima bɛɛ bɛ sɔrɔ ɲɔgɔn ka dugu kelen kɔnɔ voilà bon i bɛ taa sɔrɔ n'i taara commune na i kɔni b'a dɔn k'a fɔ nin commune kɔnɔ nin mɔgɔw de fanga ka ca yen sinon a tɛ komi an gɛnɛ don sigi la ɲɔgɔn fɛ dɛ mais mun ye siya kelen ye olu de ka ca ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen o commune kɔnɔ par exemple n'i taara Seremusa ni Samu Seremusa ni Samu Yarankɔrɔ Soloba Wasolonbale ka na Gbanyaga donc i bɛ siribew de ka ca olu kɔnɔ kosɛbɛ o zone kɔnɔ mais n'i taara bɔlɔ futa yɔrɔ ninnu na i bɛ taa sangarew sɔrɔ yen mais n'i donna Gwana i bɛ jalo ye i bɛ jakite ye n'i taara Kusan jalo bɛ yen jakite bɛ yen siribe bɛ yen sangare bɛ yen alhamdulillah parce que commune nin bɛɛ n'a réalité don commune nin bɛɛ n'a siya sigicogo don wa commune nin kelen kelenna bɛɛ ni a jamana c'est à dire a tigiw de don commune 12 in bɛɛ commune 12 in bɛɛ bɛ ten alhamdulillah n'i taara comment dirais-je la Jalonfila la c'est la même chose Jalonfila ça o fana bɛɛ bɛ frontière kɛ ni Côte d'Ivoire la Guinée Jalonfila Yarankɔrɔ Soloba ka taa fo Seremusa ni Samu bon donc kana Wasolonbale na i bɛ taa sɔrɔ ninnu bɛɛ ye u bɛ sigi yɛrɛ position na n'i donna dɔrɔn i b'a dɔn n donna nin jamana de kan n bɛ Siribe jamana de kan yan n'i donna Gbana i b'a dɔn nin kɔni n ye Jalo ni Jakite jamana de ye n'i donna Balo Futa i yɛrɛ fana b'a dɔn o cogo la nin jamu in bɛ ten de donc an sigi cogo do ye mais a tɛ komi i tɛ taa jamu wɛrɛ sɔrɔ u cɛla dɛ jamu wɛrɛw bɛ u cɛla minnu sigilen don u lamɛnnen don yen wa fana ni ko bɛ t'u ta la yen fana o jamuw bɛ yen an ɲagamina don o cogo de la. ayiwa wasolon jamana kɔni an bɛ se k'a fɔ a jama ka ca nka aw minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni jɛkulu kofɔlen kɔnɔ ni o ye 12 communes ye jamako ta fanfɛla la aw estimation dɔ b'a la wa a mɔgɔ caya hakɛ 12 communes l'association wa non n'i ko 12 communes dɔrɔn i ye wasolon bɛɛ de fɔ wasolon bɛɛ n'i ko 12 communes i ye wasolon bɛɛ de fɔ Yanfoyila cercle c'est pas parce que i bɛ réseaux sociaux kan ou bien i tɛ réseaux sociaux kan dɛ dugu tɛ Yanfoyila cercle kɔnɔ k'a fɔ nin dugu nin tɛ 12 communes kɔnɔ a tɛ 12 communes ko kalama a tɛ yen parce que 12 communes ka hakilina hali n'i dalen don saya dilan kan a b'i concerné wa i bɛ fara a kan donc minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan a bɛɛ dama ka kan minnu yɛrɛ bɛ Mali kɔ kan olu yɛrɛ ka kɛlɛ ka jugu ni minnu bɛ Mali kɔnɔ ye aw kelen don k'aw mɔ ɲɔgɔn ma an mɔlen don ɲɔgɔn kan hali sisan n'a fɔra sa ko dɔ ye ne sɔrɔ yan san yanni wasolon ka bɔ a kalama i bɛ taa sɔrɔ SCDR de kɛlen don fɔlɔ ka disposition bɛɛ ta alhamdulillah
donc k'a fɔ jɛkulu in bi an bɛ se k'a fɔ organisation sabatilen don exactement parce que an ye a kɛ de telle sorte que pour que problème dɔ kana échapper an ye commune bɛɛ responsabiliser parce que ni an ka jɛkulu in yɛrɛ jateminɛ fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min don an ka objectif fɔlɔ ye min an yɛrɛ ka mɔ ɲɔgɔn kan n'o ye union ye ka sɔrɔ ka développement ɲini o kɔnɔ bon fasoden ɲumanya yɛrɛ an yɛrɛ minnu ye fasodenw ye jamana ka hakɛ min bɛ an fɛ an kan k'o di jamana ma cogo di an yɛrɛ fana kan k'an na hakɛ ɲini cogo di bon donc olu de ye an ka fɛnw ye bon donc o kɔnɔna na an mɔnen don ɲɔgɔn ma an bɛ fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ wa bureau bɛ nin kelen kelenna bɛɛ la bɛɛ n'a ka président coordination de bɛ Yanfɔlila la Bamakɔ coordination bɛ yen SDR coordination bɛ yen c'est comme ça tout est réparti labɛn sabatira ka sabati fo ka tɛmɛ n'i ye Mali fan ta k'a lajɛ anw ka jamana kɔnɔna na Mali sigiyɔrɔ bɛɛ walima a fan walima a dugubaw bɛɛ lajɛlen n'i ka gɛlɛya don Wasolon jamana a ka degun ye mun ye dɛ walima an bɛ se ka fɔ Yanfɔlila a ka degun ye mun ye dɛ nka ni Ala sɔnna ma baro tako filanan an bɛ segin ka na ka walawalali kɛ o la ni Ala a kɛra cogo di baramuso ye susuli kɛ tuguni i ko cogo di u ye ji kura bɔ baramuso ka mini ji awɔ ne bɛ yɛlɛmu fan fɛ e bɛ yɛlɛma ka jɔn to farikolo kɛnɛya n'a laɲɛnamayali tɛ taa min kɔ fiyewu o ye ji de ye nka ji ɲuman de ko don dɛ baramuso ye o minéral bɔ o minéraliw bɛɛ la ɲuman ka tila k'o d'aw ma sɔngɔw bɛɛ la nɔgɔman na 40 bidɔn o ni 25 ta ala ni baramuso sababu o minéral kɛra an bɛɛ ka minfɛn ye baramuso i ta i ka kow ye foli ani tanuni k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na aw minnu bɛ ka jɛmukan filɛ jɛmukan min ni an b'a fɔ a ma faso jɔkɛnɛ n'a bɛ ɲɛnamaya dɔgɔkun ɲɛta TV jabaraniso yɛrɛ sanfɛla la bi ma welele Dirisa Hari Jalo walima Hari Dirisa Jalo i mana fɔ togo o togo a bɛ bɛn Wasolonkaw walima Yanfɔlila commune 12 k'a fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ɲɛmaaba don an ye a wele ka na bi min bɛ se ka kɛ sababu ye an n'ale yɛrɛ ka baro kɛ Wasolon jamana yɛrɛ ka hakaja cercle de Yanfɔlila kan masalaw tun nana da yɔrɔ min na walima ɲininkaliw tun nana da yɔrɔ min na o de n'i ye Mali yɛrɛ cercle bɛɛ ta k'a lajɛ walima région walima dugu o dugu ta k'a lajɛ bɛɛ lajɛlen ni i ka degun bɛɛ lajɛlen n'i ka gɛlɛya Wasolon walima cercle de Yanfɔlila a ka degun ye mun ye an bɛ don min na i ko bi. d'accord n bɛ segin k'i fo ka an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo tabarikala i ka nin question min nin ye c'est-à-dire question yɛrɛ koloma de n'an ko k'an bɛ nin détail bi temps t'an permettre mais an b'a fɔ bakuruba n'i y'an ka gɛlɛya yɛrɛ ta bi ka gɛlɛya nin yɛrɛ ka caman bɔ a la ka belebeleba 4 ta an b'an da don o la dɔrɔn o gɛlɛya fɔlɔ min ye o ye marakojuguya de ye malgouvernance marakojuguya autorité locale minnu bɛ yen c'est-à-dire de fait que nka n'i ye autorité locale fɔ o bɛna se fanga ye maa minnu bila ka taa ani sigidalamaw yɛrɛ ye danaya da maa minnu kan o bɛɛ lajɛlen b'o kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen olu de kɛlen don ka fasodenw jateminɛ i b'a fɔ ko u tɛ u kunsɔgɔlen don parce que n bɛ segin k'a fɔ adamadenya ye fɛn dɔ de ni faso kanu bɔra fasoden na tiɲɛni tɛ ka tɛmɛ a kan o ka jugu dɛ mɔgɔ minnu bɛ taa an fɛ yen a bɛ caman hakili de la ko n'i taara Wasolon ou bien n'i taara Kiɲɛba n'i ma se ka min sɔrɔ o kɔnɔ i t'a sɔrɔ i si bɛɛ i n'a fɔ waati tɛmɛnenw na Mali fonctionnaire tun bɛ kɛlɛ kɛ Kayi région nɔfɛ bon olu min filɛ o ye o bɛ fasoden juguya taramasere de yira parce que mɔgɔ bɛ baara kɛ ka faso de servir i tɛ baara kɛ k'i yɛrɛ servir ni faso servir de don hali n'i taara bila fo dugu kɔrɔ n'i kan k'a servir i b'a servir mais intérêt personnel i kan k'o bila o nata o de kɛlen don ka mara cɛ ne ko e ma n k'ale sisan min filɛ nin an filɛ waati min na nin bi est-ce que jamanaden kan ka siran faama mobili ɲɛ halisa faama mobili mana ye jamanaden ka siran fo dɔw ka yɛlɛma foro la a kan ka kɛ wa o bɛ mun yira jamanaden de bɛ tarakase k'u tɔɔrɔ k'u bagabaga fanga la pour que ka balo u la bon o gɛlɛya mun filɛ o dɛ Mali problème n'i y'a ta 100% 80% des sources de filɛ ɲinan ye
parce que jamanaden bɛ degun mara kɛbaga bolo ka se niveau dɔ la hali ni tiɲɛnikɛla nana don min na fɛ tiɲɛnikɛla de bɛ ka hɛrɛ las'a ma a bɛ tugu o kɔ. o ye tiɲɛ o kɛra mali fan caman fɛ. bon donc degun fɔlɔfɔlɔ min b'an kan o ye autorité locale de fait que autorité locale u t'u assumer textes bɛ yen jamana sariyaw taara par exemple an ka gɛlɛya dɔ bɛ yen min ye chinois ko kɛlɛ ye. chinois ko kɛlɛ min filɛ an fɛ. a bɛ kɛɲɛba bi a bɛ yanfoyi la bi. bon chinois ko kɛlɛ min filɛ an fɛ yen. n'i ye siyɛn'o gɛlɛnna ye kalama de b'a kɔnɔ. n'i ko i bɛ siran nkalontigɛ ɲɛ i bɛ siran nkalontigɛ ɲɛ musalaka ɲɛ i bɛ siran musalaka ɲɛ sinon i y'a munumunu cogo cogo autorité locale de b'u kɔkɔrɔ. chinois kɔni ka wuli n'u ka mansinba ye u ka wuli n'u ka mɔbili ye u ka wuli n'u ka daraki ye ka taa a fɔ n bɛ sanu bɔ a bɛ sɔrɔ. i bɛ fɛn dɔw ye mali in kɔnɔ n'i ko i b'a bɛɛ fɔ a bɛ komi i b'i yɛrɛ dɔgɔya parce que mɔgɔ i faso mana kɛ cogo cogo i kana dankara la ka se yɔrɔ dɔw la sinon mali tin foyi tɛ mali sariya la batobagaw la minnu kan ka sariya exiger a tin t'u la e bɛ se ka chinois kɛ jateminɛ o de bɛ taa fo an fɛ yen an ka nature ka taa an ka ba kɔnɔ ka taa sanu bɔ ba kɔnɔ ka ba tigɛ dingɛ dɔw bɛ yen nɔ i bɛ étage 10 lajigin a dingɛ kɔnɔ chinois bolo autorité locale ko k'ale t'o kalama. olu bɛ min. parce que n'i bɛ fɛn sɔrɔ fɛn mun na. n'i nana ni wulikɛla kɔ don min na ni kuma wɛrɛ t'i bolo i b'a fɔ de k'i t'a kalama mais min y'a retenu jusque là préfet kura mun taara an fɛ yen. a y'a yira an na k'a fɔ ale nana a ma 2 mois bɔ ainsi de suite vraiment a tun tɛ problème ninnu kalama passation ninnu fɛn ninnu kɛra an b'a bila o minɛn kɔnɔ mais ale taara mun nɔ na n'o o bilara ka taa kɛ o taara Buguni comme le conseil juridique là-bas ko in bɛɛ daminɛna ale de tile la ye chinois ko nana ale de ɲinɛ bon ne y'a faamuya Dirisa Ari Jalo e min ye 12 communes président ye yanfoyila cercle bi degunba min b'a kan o de ye aw ka dugu jukɔrɔ nafolo nɔfɛ kisa ye wa. o de ka jugu o yɛrɛ faamaw b'o bɔ cogo la min yɛrɛ la an kun b'an makun mais a filɛ yɔrɔ min na nin a sera de an yɛrɛ ka sɔn saya de ma quoi hali ne min filɛ nin ne nin ko ma ban i kana i jigir'a kan ko ne bɛ yan dɛ ne bɛ se ka sa en tout moment non parce que fɛn min don an ni dalen don a kɛrɛfɛ an wulilen don k'an jɔ cogo min na walayi faama e ko i bɛ balo yanfoyila cercle de la i kɔni bɛ ko kɛ anw na walima an b'i bɔ yen fura yɛrɛ t'a la c'est fini anw bɛ baara de kɛ pour que an faw n'an ba minnu bɛ yen u k'a dɔn k'a fɔ o denw fana kununa waati dɔ sera bamakɔkaw tɛ bɔ yan ka taa wasolon jɔ anw de b'a jɔ segukaw tɛ taga o anw de b'a jɔ bon an tɛ se k'a sigi tuguni k'a ɲɛ tugun maliyɛn dɔ ka na an yɛrɛ bara an bɛɛ maliyɛn ka na an ka faso ta en otage k'a exploiter en complicité avec les criminels k'an ka sigi k'o filɛ saya ma fisa an ma n'o ya an ka dingɛ dɔw kɔnɔ machine 21 de bɔra a kɔnɔ chinois ka machine bili min bɛ dingɛ sen autorité b'a kalama baara bɛ ka kɛ ji kɔnɔ ni dun ye mali code minier ta article 44 la a y'a yira k'a fɔ mali sariya kisɛ la baara kana kɛ ji kɔnɔ a kana kɛ ji dagolo la a kana kɛ lɛ kɔnɔ ji bɛ fan fan sanu kana ɲini ye charge de kurukanfuga olu minnu yɛrɛ ma karan an yɛrɛ Sunjata ninnu olu ye jateminɛ min kɛ olu ye a fɔ u ka article 40 kɔnɔ k'a fɔ ji ni ŋaɲa kɔnɔna ninnu bɛɛ lakanani fasoden kelen kelen bɛɛ ma wajibi de ye parce que i bɛ k'a lakana bɛɛ de ye mais an minnu taara ko diplôme baw b'an bolo an taara Faransi an taara États-Unis an nana an karanna an bɛ n'o diplôme de ta k'o bila tiroir kɔnɔ ka fama mobili ta ka taa tɛmɛ village la jamana de ta ye dugukolo ye aw ta de ye sanfɛla an ta de ye kɔrɔla ye ni mɔgɔ ko jamana ta de ye dugukolo kɔrɔla ye an ka survie an fana b'o protéger fo saya bi degun min bɛ yen nɔ ni o ye dugu jukɔrɔ nafolo ko kisa ye aw ni chinois ka kari ɲɔgɔn na a mankutu bɛ kunnafoni di sɛbɛnw kunnafoniw bɔra n'a ye an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ e yɛrɛ ye wulikajɔ caman kɛ a ko la a kisa bɛ dabolo jumɛn na an bɛ don min na i ko a bɛ dabolo min na an y'an kangari da an taara papier lase fanga bonda tɛ yen an ma se yɔrɔ min na an bɛnn'a kan donsow association bozow wasolonkaw an bɛɛ ye réunion ba kɛ lundi tɛmɛnɛ a kɛra Badogo la an y'a sɛgɛnɔ bila papier la ka taa di préfet ma
an ye le fanga ka cɛsigi min bɛ komi yanfɔlila n'i b'a kalama i ka bɔ a kalama ni dun t'a kalama bɔ a kalama an ye le 10 de di le 10 de ce mois janvier kalo ni tile 10 janvier kalo tile 10 n'a ye chinois sɔrɔ an ka lait kɔnɔ yala yala la o bɛɛ ka taa yɛlɛma préfecture la ou bien sous préfecture la o yanfoyila ye o t'an ɲɛ sira la mais anw bara an ka lait kɔnɔ an ka duguw la munumunu n'a ye ni mun bɔra la autorités locales ils sont responsables. fanga ka cɛsigi nɔ don Ils sont responsables parce que ni u dɛsɛra ka jamana sariya respecter ka ban ka mɔgɔw bila ka jamana sariya respecter anw b'a yira u la k'a fɔ nous en tant que citoyens a bɛ anw ka devoir la ka jamana sariya respecter ka ban ka mɔgɔ wɛrɛ bila ka respecter. ministre tɛ nin kisaw kalama wa Ministre de l'environnement bɔra yen. an ka dugu jukɔrɔ nafolo ko ka taa se hali ministre mun yɛrɛ sigilen don an ka sigidaw yɛrɛ bɛ se ka lakana cogo min na jamana faamaw tɛ nin kalama wa ko nin yɛrɛ ni kuma jarira i b'a fɔ ko nin yɛrɛ source yɛrɛ de bɛ yen i bɛ taa papier min sɔrɔ o bolo papier kuntan dɔ b'u bolo sisan ko n t'a dɔn a papier bɛ wele cogo di i bɛ papier sɔrɔ mɔgɔ ninnu bolo n'a bɔlen tɛ ministère des mines na a bɔra DNGM na oui chinois b'u sinsin mun na papier sɛbɛnfura mun na sɛbɛnfura min na ko permis ko papier dɔ b'u bolo ko convention d'exploitation o convention d'exploitation min filɛ o ye papier mun bɛ di an ka ministère la ou bien DNGM na je crois o kelen de don mais ɲɛ b'o papier min na o ye tellement que an yɛrɛ ka autorité locale bɛ an ma janfa la o bɛ papier de ta c'est à dire n'i y'a kɔfɛla ye i b'a sɛbɛn la convention d'établissement n'i y'a lajɛ tan dɛ a sɛbɛnnen don a kan pour la recherche et l'exploitation d'or o min sɛbɛnnen filɛ a kan nin tellement que u bɛ sɔrɔ kɛ ko in na chinois fɛ o bɛ taa nin yira dugumɔgɔ la quelqu'un qui n'a jamais été à l'école e bɛ taa nin yira o la k'a fɔ ko a fɔra ko chinois ka baara kɛ a bɛ da la or que nin bɛ mun yira nin b'a yira dɔrɔn an kan ka baara min kɛ ko i kan ka sanu de ɲini sanu ɲini hukumu kɔnɔna na ni sanu yera i ta kan ka bɛn nin ma jamana ta kan ka bɛn nin ma sanu yelen kɔfɛ an kana na ɲɔgɔn janfa nin tɛ se ka mɔgɔ yɛrɛ permettre hali ka c'est à dire que hali ka muru ta k'a turu dugu la kuma tɛ ka taa ni mansin nin de b'u bolo fan bɛɛ avec la complicité de l'autorité c'est à dire que minnu bɛ burusi kɔnɔnaw la u bɛ taga mana de biri population ɲɛna dɔrɔn ka nin yir'u la ni mun b'a contraire fɔ u ka na débat la yɔrɔ y'u ja nin kɔfɛ i bɛ se ka papier min sɔrɔ a bɛ fɔ o de ma ko permis de recherche o permis de recherche e bɛ se ka taa bi i b'a sɔrɔ maliyɛn bɛɛ dama ka kan o la permis de recherche o b'i permettre de n'a sɔrɔ e kan ka miliyari 50 de don bana aw ka yɔrɔ dugukolo la est-ce que i k'a lajɛ si sanu b'a dugukolo kɔrɔ o bɛ na mɔgɔw sara wa k'e la miliyari 50 in bɔ wa ka ban ka jamana impôt sara ka ban i ka nafa sɔrɔ a la wa n'i y'o recherche kɛ o ka n'a ye k'a fɔ c'est bon i b'o de rapport bɛɛ fara ɲɔgɔn kan sisan k'a sɔrɔ ko na n'u o ye DNGM na ministère la sisan ni permis d'exploitation bɛ bɔ o ye komi i ma foyi kɛ fɔlɔ c'est à dire que i ka projet environnemental projet de société c'est à dire concertation i bɛ nin bɛɛ kɛ i bɛ se ka 3 ans kɛ permis d'exploitation kan k'a ɲini i t'a sɔrɔ hali mobili bɛ tɛmɛ dugu minnu kɔnɔ n'u u ni mini cɛ bɛ 100 km bɔ n'a degun bɛ s'u ma u bɛ lasigi u bɛ lakuma mais o si tɛ yen o puis jamana sariya kisɛ fɛn fɛn fɔ sanuko baara la o bɛɛ bɛ ta en compte papier o kɔnɔ mais n'u ka convention in na sariya kelen t'a kɔnɔ mun bɛ fɔ a kɔnɔ min fɛn ye u bɛ na dɔrɔn u b'u biri ba kɔnɔ dɔrɔn ka baara daminɛ jamana bɛ se k'a fɔ cogo di baara kana kɛ ba kɔnɔ ka tila tuguni ka permis di mɔgɔ ma ko ka taa baara kɛ ba kɔnɔ mais problème ye min ye suivi de tɛ Mali la Mali faamaw hakili ko Mali dan ye Bamakɔ ye papier u bɛ di yan a bɛ taa baara kɛ yɔrɔ min na mɔgɔ tɛ taa contrôle kɛ hali minnu bɛ taa contrôle kɛ dɔ bɛ d'olu ma u b'u n'u ma kun k'a ka ɲi ko tout va bien bon tout va bien min y'o ye dɛ o de bɛna mankan wɛrɛ lawuli Mali nin kɔnɔ parce que an tɛ sɔn bilen an b'a yira de nous on va passer par d'autres moyens pour informer le haut sommet k'a fɔ ko tout ne va pas bien chez nous au Wasolo par la complicité des autorités locales. bi n'i ye ɲɛba mara ta k'a lajɛ olu kɔni ye kulekan bɔ ka dɛsɛ cogo kelen na yanfoyila fɛnɛ bɛ o dakun kelen na ka wele bila ka ɲɛsin jamana faamaw ma chinois ka degun sera an ma tɔɔrɔ bɛ ka se an ma an ka badingɛnw an ka kɔboloba minnu bɛ yen an ka dugukolo bɛ ka halaki nka nin bɛɛ la minisiri sow bɛ an ka jamana kɔnɔna na minnu sigilen don nin kisa ninnu ɲɛnabɔli ko
nin ko kunna n'o ye ministre de l'environnement ye ale ka wuli ka jɔ a man nɔgɔn. sisan a ye nɔ bɔ n bɛna min f'i ɲɛna fɛn in na fɛn nin ye sulugujɛ de ye cercle dɔ de don ni biɲɛkala ɲinina sen dara biɲɛkala kan o tɛ ye quoi fɛn in a source yɛrɛ de bɛ Bamakɔ yan ministère la est-ce qu'il y'a faamuya ministère de l'environnement taara on le remercie Modibo Kone a taara an y'a dɔn a yɛrɛ ɲɛna k'a fɔ tiɲɛ na waleya in ma d'a ye a taara daraki ko la a taara ka taa dugukolo lajɛ daraki bɛ ka tiɲɛni min k'an fɛ karasɛri bɛ ka tiɲɛni min k'an fɛ il a vu mais a ma sɔn ka segin n'a ka force ye o n ko a ka élément tora yen nɔ ka patrouille kɛ plus de une semaine pour que ka daraki gɛn mais minnu bɛ ka daraki fɛn kɛ e hakili ka fantan de bɛ se ka daraki ninnu san n ko daraki ninnu ɲɛmɔgɔw de ye parti politique mɔgɔ minnu bɛ yan nɔ c'est à dire les pierres minnu b'a fɛ ka jamana ko yɛrɛ ban pewu olu de bɛ daraki tigi ye mɔgɔ wɛrɛ bɛ jɔ o kɔ. e bɛ fɛ k'a fɔ daraki tigi ye disibaw de ye. daraki tigi ye disibaw de ye mais wasolon ta an mako tɛ disiba la an yɛrɛ b'an ta in ban an b'a ban pewu wa baro bɛ bɔ. o don laban ye janvier kalo. non tele temps le 10 de bɛ autorité bolo u bɛ se ka mun kɛ o k'o kɛ an tɛ se ka sigi saya ka na an sɔrɔ quoi an yɛrɛ bɛ wuli ka saya kunbɛn a tɔ la quoi parce que on est en train mercure bɛ kɛ ji kan cyanure bɛ kɛ ji kan plomb bɛ kɛ ji kan an bɛ balo mun na an bɛ balo mun na i bɛ taa dugu si t'an fɛ yen nɔ i bɛ dugu t'an fɛ yen nɔ kɛmɛ kɛmɛ i tɛ a 3% sɔrɔ État ye fourrage di yɔrɔ min na an yɛrɛ de bɛ sɛnɛkɛ wariw fara ɲɔgɔn kan ka o fourrage kɛ ji kelen minnu b'an bolo u bɛ na k'u bɛ na o baw geren an bɛ sigi k'o kɔnɔ wa. nka maa dɔ bɛ se k'a fɔ Dirisa Hari Jalo e min ye 12 commune président ye k'a fɔ chinois nali a bɛ se ka kɛ a kɛra fusamantiyaba ye yanfoyila ma walima Wasolo jamana ma. a kɛra tɔɔrɔya min ye a tɔɔrɔya se ka fɔ ka s'a dan na. a ma kɛ fusamantiya ye. non n k'a degun se ka fɔ ka s'a dan na a degun tɛ se k'a fɔ c'est à dire a ye tiɲɛni mina don anw kun a yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ an bɛ 100 ans k'a la a yɔrɔ se ka réparer a tɛ se wa ne b'a dɔn ni jamana ɲɛmaa ou bien a ka élément dɔ taara ka taa an ka dugukolo ye je suis sûr et certain que service technique mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ a b'a bɛɛ relever le même jour. a bɛ. non mais ça c'est de la défaillance e nana ba la kanani kama service dɔw b'an fɛ pêche bɛ yen o ye forêt tɛ yen wa. o bɛ yen. mini mɔgɔw tɛ yan nin bɛ kɛ k'u to min o bɛ sara mun na o bɛ sara jamana ka nafolo de la aw bɛ sara fɛn min kɔnɔ ganni kama o tiɲɛna fo hali baji tɛ se ka min aw bɛ mun na qu'est-ce qu'ils font mais ni nin kelenna sara tigɛra kalo kelen o bɛ wuli ka grève kɛ o b'o kɛ mais pourquoi où on va munna Mali hinɛ tɛ ninnu na pourquoi où on va an bɛna mun yira ils sont tous au courant jusqu'à preuve du contraire ils sont tous au courant mais an bɛ min f'u ɲɛna ni mun sen b'a la u k'u sen bɔ a la ni mun t'u sen bɔ a la u k'u sen bɔ a la parce que on va réunir les preuves parce qu'on a déjà pris les UC taara ka taa terrain kan ka taa kɔsa kɛ tous les complices direct ou indirect an b'a bɛɛ wele fanga la. anw na se ka ɲɛ sɔrɔ ni kɛlɛ in na bari kɛlɛ caman bɛ daminɛ Mali la ni bɔ kɛra kɛrɛfɛ ka $5 propose walima ka wari kɛ bɔrɔ kɔnɔ ka di i ma a kɛlɛ tɛna dabila. c'est ça qui fait notre force. o y'an ka force de ye 12 communes. o de kama wari mana kɛ bɔrɔ kɔnɔ dibi la ka se. o de kama Wasolon bɛɛ ɲɛfɛ n ye n sigi donsow bɛ yen des milliers de personnes en tant que le président k'an bolo kɔrɔta k'an kali k'an siɲɛ ni ye dɔrɔmɛ kelen dun chinois wari la ka Wasolon janfa ala kana wari bɔn kɔnɔ n'a ma ni tigɛ wa ala kana sa ne ka kabila bɛ yen ala k'a bɛɛ kɔ supprimer. n y'a kalikan ta Wasolon wa n bɛ s'a kan Wasolonkaw tulo bɛ n na a vidéo bɛ yen wa n'a kɛlɛ dɛnna fɛn fɛn hali ne ni bɛ to a la n tɛ siga misi kɛra jarati ka taa n bɛ taa faso ko de don faso kanu ye limaniya dɔ de ye an bɛ sa faso in kama minnu bɛ ka sa nord la les militaires a caman tɛ nord la mɔgɔ ye n ko sud dɔw de don mais ils le font pour ce pays là qu'est-ce qui nous empêche aussi de se sacrifier pour le pays. Dirisa Hari Jalo 12 communes ɲɛma an bɛ se ka fɔ baro sera a kuncɛyɔrɔ la i ye tɔn ɲɛma ye an ka jamana bɛ lahalaya kɔnɔna na waati koronna an bolo bi jɛmukan an b'a jigiya ka fɔ na k'an ka jɛmukan laban ye transition a bɛ sen na ni mako kɛ dakuruɲa fila fa kan jamana ko don e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ. voilà donc transition yɔrɔ la i bɛ 30 secondes ja yɔrɔ dɔ bɛ n b'o expliquer parce que problème dɔ bɛ an ka mine dɔ la min ye Komana ye on a une route la ka bɔ Solona la ka taa Komana a mɔgɔw ka o y'an ka prochain trucs de u k'a lajɛ joona u ka solution ɲini olu ka poussière ko la sinon mine ko an bɛna taa mine o datugu quoi. Voilà, donc n bɛ don fɛn kɔnɔ sisan transition kɔnɔna na mɔgɔ si tɛ ka transition in dɛmɛ transition nin ye dɛ bɛɛ bɛ k'a k'i yɛrɛ de jamana bɛ danka min na mɔgɔ si mako tɛ place ko la sisan n'i ye fasoden ye
ne bɛ min kɔni ɲini transition mɔgɔw fɛ assise in kɔfɛ u ka u jija u ka baara de kɛ ka kumakɛlaw datugu ils n'ont qu'à les répondre par leur acte u bɛna acte minnu poser u ko acte kɛ ka kumakɛlaw datugu baara de bɛ kuma datugu baara de bɛ kuma datugu kuma tɛ kuma jaabi o et puis u k'u ka service de communication contrôler donner les informations en temps réel information ɲuman ka di jamanaden ma o kɔfɛ u k'a dɔn k'a fɔ jamanaden mako bɛ kɔnɔbara in fali de la c'est vrai crise mondiale bɛ yen mais population landa o mako b'a kɔnɔ de la u k'u hakili t'o la mais sinon kuma fɛn fɛn bɛ ka fɔ o tɛ ban Mali kɔnɔ o dɔw bɛ yen nɔ hali ni olu dabɔra dumuni na dɔrɔn olu bɛ kule de o an b'a dɔn comment ils font comment ils nous manipulent pour avoir ce qu'ils veulent. an tɛ place dɔ ɲini k'a di maaw ma minnu n'u ma don gouvernement na walasa baaraw bɛ se ka taa ɲɛ. u yɛrɛ ka fɛɛrɛ de kan ka bɔ Mali kɔnɔ fɔlɔ yanni ka Mali jɔ. non c'est ni jamana mɔgɔw bɛ ka jamana solution ɲini na i bɛ mankan ci la cɛ perturbateur. On peut pas accepter les perturbateurs comme ça. Olu kelen tɛ malien o depuis 80 coup d'état indépendance il faut bien aw de bɛ kule la ko solution b'aw bolo aw mun kɛ pourquoi e tɛna solution d'e ma n'a b'i bolo a b'e bolo a tɛ ne bolo n'a di an k'a kɛ c'est les perturbateurs mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛn na u k'a to an ka transition in ka continuer n b'a fɛ ka mun fɔ o yɔrɔ la o don ye. dakuruɲa laban an ka ni bi baro kun cɛ an b'a jigiya k'a fɔ nin tɛna kɛ an ka jɛmu ka laban ye ni ma fɔ k'e ka masala walima dakuruɲa fila fɔ bi masala ka a kun cɛ e bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ Dirisa Hari Jalo e min ye 12 commune ɲɛmaa ye. ne bɛ mun sɔrɔ k'o fɔ dɔrɔn ne b'aw fɔ toujours parce que mɔgɔ min bɛ occasion d'i ma i k'i yɛrɛ ɲɛfɔ k'i la jamana problème ɲɛfɔ a tigi b'a fɛ k'i dɛmɛ ka solution de ɲini donc ne bɛ Ala deli parce que kuma min bɛ yen min kan ka fɔ hali émission 5 t'a ban mais Ala hakilima bɛ kuma in faamu an kɔni bɛ min fɔ u ye jamanadenw ye u ka contrôle bori u ka mara kɛbagaw kan village la ce sont eux qui sont les premiers responsables des polémiques problème bɛ Mali kɔnɔ a source bɛ wuli minnu bɛ burusi kɔnɔna ninnu na faama minnu bɛ yen u y'u biri jamana kɔnɔ u birilen don jamanaden ɲɛ kan anw de k'u tɛ kɛ bilen wasolon ka c'est fini ça c'est fini an bɛ faga de sinon an kɔni n'i bɛ don i ka sigida maire kan f'i ka da kɔngɔ maɲumako la non o banna pep maire an de y'i sigi i ma sɔn anw ta ma an b'i bɔ yen préfet i nana jamana ye min fɔ i m'o kɛ an b'i bɔ yen service technique ye défaillance kɛ an y'i ye wari minɛ la bada la karachɛriw ni fɛnw la an ye contrôle sigi o kama an y'i ye i bɛ ka wari minɛ corruption fanga ɲɛlen don an fɛ yen an y'i ye dɔrɔn an b'i photo ta k'a bila réseaux sociaux kan ka ban ka émission kɛ ka télé wele kama ka conférence de presse kɛ ka ban ka délai di ka responsable kan o k'i relever ka bɔ yen o y'an ka prochaine étape de i bɛna ye don n'a nataw la c'est fini nin y'an jɔlen de ye Mali tɛ jɔ yan dɔrɔn bɛɛ b'a jɔ a bara de o la Mali bɛ ɲɛ voilà Jalo n b'a ɲamele an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn aw yɛrɛ fo tabarikala nin bɛ dansigi kɛ an ka bi jɛmukan na a nafa bonyana kosɛbɛ an b'a jigiya 12 commune président Dirisa Hari Jalo a ye an ka wele jaabi ka filɛli kɛ jama ladɔnniya k'a fɔ ninnu ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye yanfoyila cercle a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na u ka cɛsiri bɛn bɛ o ma septembre kalo tile 24 ne yɛrɛ n'u ye tagama kɛ ka taa yanfolila a kɛra bonya ni karama ye yanfolilakaw fɛ yen nɔ a donni kofɔlen kama wa jɔnjɔn yɛrɛ taara fɛnɛ ka di n'a bɛ fɔ o ma diplôme de reconnaissance walima attestation de reconnaissance ye télé ɲɛta ni radio ɲɛta bɛɛ lajɛlen ka bonya an ye wulikajɔ min kɛ u ka cercle an bɛ o bonyamasegin ni o foli kɛ ka taa i yɔrɔ Dirisa Hari Jalo merci ka yanfolilakaw walima ka wasolonkaw k'u bɛɛ lajɛlen fo min n'u sigiyɔrɔ bɛnnen don jamana kɔkanna ma an bɛ u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la Musa Sidibe yan nɔ fo Londres an bɛ a fo maa cɛsirilenba don faso kanuba bɛ a dusukun na an bɛ a fo o cogo kelen na ka Abdoulaye fɛnɛ Jakite fɛnɛ fo Sulemani Jakite bɛ o cogo la n'ale bɛ Espagne nka u bɛɛ lajɛlen bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la nin waati in na an bɛ Sulemani Jakite fo k'i yɛrɛ fo ka Jakarija Jalo fɛnɛ fo ale min ye Segali ye ni Ala sɔnna ma baro tɛna da nin ma tuma ni tuma k'i wele ka na télé ɲɛta Jabarani so kɔnɔna na an ye ka se ka baro kɛ cogo min na gɛlɛya minnu bɛ aw kan fura bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na ni Ala sɔnna ma o bɛna kɛ nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi jɛmukan na ni o ye faso jɔkɛnɛ ye maa welele Dirisa Hari Jalo 12 commune ɲɛmaaba don an ni ale masala minnu kɛ faamuyaw caman sɔrɔla la ka aw fo ka waleɲuman dɔn
ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukan yira na ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye. يما أموال الهوى يما أموالي يما أموال الهوى يما أموالي بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية